Dujara a jara ko kura tun c'est belle jon be réalisation na bia ese chini te okay ala ko mugutari wa mugutari ko mugutari aka ikamoto ga bansidi kana tuguni kana ndore ife imo nyogolo ya ne yeah Michel Nigiba ni condom protector na le réalisation ne ata ko mesra be agli jigi cheka mugutanye la wa be agli jigi bata fana ka dongli de la ko ba ko e mugutare mine ulula bata jara ko aya fo vani de bata jara mai de aya fo re go bo ko e mugutare mine ulula kabina fana mine ulula tani mo mai ne Yusu aya andai manam nana fo ka nyage se ko bo yeble ko ne tutazi wal yo do kanonda ko ci ko be ci faya o be bi faya ko na abi bi faya ko na abi sengena bo bismillah zabalu ko ki fo gi wala yo ka pleba ni lambe ba bela jele abi be uma ka fo ni ansikile kuno fo ni keneka ko sebe ni alsonama annat na dese bi guyi inshallah ne ko krafe abbe sira kamara bolo ko sebe sira kulen ni sira jele odo bugoni ka ka sira ko sebe ni mo ko ka sira odo de ka fo ka wala man anakaka morono bora ye min to ko fo sa muguke muktar kone alebe réalisation na mi ye difu la sa boakari jara bada awo aluni o fa ci alu nga fare kunu meri kono de edo na ro mi duro nga tum fege kolta de ma ne do na oni nyonje awo alu mai sangwe wallahi wa nyet ne mo verde mo alu neti ko ne wa ki ga verbe ne ko fa ma nga ta na jibi jalofi ka ta na jibi no down time de zoro je ka pik jibi ne avoy choche wala edo go o galu neti tu ga bonyela ala ko so alu et puis ka ta mo lu sumale ngona sunu ko raya ni soje sebela o benata ne de ku hamine no na ki ka mo li bol na kanya adel ko ni ababa ga chauffeur ke sebela ko ne mobili buli go akundambe ko feri fa bi no mama dimbe ni gampa dine ko fle ka laje mbisi nga dusute ngane jaraba sigile ndusu bida no te nakile ni ko fewa ne mu boga ngaga ni ko baga tandia wa fa jaraba ka verbo anyi sebela odowa nga nyenne nyemeri la dro ayi tege chine tege dro ki bolo bo luneti no be ene ngo ngelen to inde afela da nurti nga corona ko abado kalamo alaga gura ya amin alaga so banda ya rabbi yamma mboke fa ka angolo si wate awa keita ka mo bisimla marketing da mandaw kata se madu tamurama minye adam sarama muro alebe marketing na zakaru fomba kata se el haji markachen daw amba foku bela jere foku wali man jati aminga kene basitala man torosite akana diga alubu ya gilade mi murwo tay oga jago do ala muro fatik inik gishe inik kelempe sana foga madam kelempe la douanière akele après elle c'est elle abana c'est fini abana ka baba abame andesari amba fiire ko Traoré ko basite bayni dum sewna de ko ya hamina ko belebele doye foli ali bi ka do ka fa manye shikano ba jama kuluma nganyema yaso ambu to fo ali bi menye ka do ka fo alundaw alena ka jama kulu indicateur de renouveau ambu sebe ko fo no ka foli ko ke gimele ken na ka jama kulu ye wa karisa ko plaisir yamba le fo désir ba on fait plaisir ba on veya chaw nyanja de kagla gaun sigi nyo gembele ke ko gimele ke ni chana njagui wallahi okuma yusu minye karo ka foni sangaina ambulu bela jile fo ka jige imprimerie la madu sogo banaka maw lieu non jaré ambu fo karo ko barkada minye zebura makone anaka jamakulu fana ulu fana nyegwa ambe ko tabada kala anga foli buye ka bela jile barkada kanu ba jama be fo ku barkada faso ko na ni faso koka
kulo nyegale joko nyuma ne nyama da ko nyuma mbo kan noli ala ko no ya uye jabaru masa miye biduguje anu ulu nyana anga faranyoga kamba sabayin tanuka barikada ni so fla masa tanara sulube wala nyumando yusu ka barikada ne amne kishiba mala ko jida kan kana mana sigina ma masa ufo abike gashiye ulu sarate an bulu polini tanu ni barikada mana temame do de ke ali bi ala ko bulu kan shi uje ankoro ka bana koro bela jile bashi ka jidi ke lafiya ula munu bi chenso bara dali ala kan wo nanga bambato to bela jile yusu ko beki bismillah awo beki bismillah sebela yuri yari bato makane bene konyoso kurala eske duze ndinde mine kunu be kuntambe ne ka soke nun tali ko inde kama so ferla ne made kare kazi kane mine kane kare mobli kono te ko soke nun tita onne fora gongo ne ko mi ne ba to la ke ko go moto nun ta unna na moto fona mine ela ko onye chibulu ya libi ko soke panga chu ko alna ba digin ko la kana fare mugude duze ngo kuti jana e nya tui o betari jommeri la sa ko ne bina soke nun ta nesna ka bo yusu ga watri nyefela lati abala la bela desari ni ndo mani surprise ke wa jama beta kun kuyende ga soke koyi abana honga mabore bare ka Traoré ndesani Traoré kutmana yusu ko kalfa ka galene ambe demfa re anda ngalfa mbala demfa jode anga nyema bake nyema ba asimo kamaleni sa kamaleni siuka kamaleni dakike dara ebo nyini oroje nyango ale de kunye demfa mba fina tata ka foka barika ne de muso edere ni ala na ka dagi kolofo ka take maka demfaye je yele maso e ko ka ke almandra po ya kwa be mena to ka yanga jawara diko tata kambi fo wala tata ma fo ay demfaye ya mina fakunu ma ma re fo ay tata de lane wallahi taramana lu ko sebela tata de barika lay ndi tata re fo ne mo jawara diko tana awo uma yusu sigi kunye kuna foni koyi tuma sera de nango amete mena isa mati dedo ka koshi ire ma indi gateri renouveau ya fo chugo misako ko ne basoro bela jile chugoro bena ambe ikado folike bela jile nye ka be barikada munu yande manga nyagala yoro surumani yoro jama alaka bela jile sarani kairai ka furu nyere ke shima flaka furuye ka denye ni bocha ya ka tasuma megwala ala ku funu fo nyongo ka gasige nyumandi chama ka munyo ni sabali di musoma ya rabbi alaka dengu chien inshallah o yanse alako duwa umnanya ka ala yere jati kama konyo muso fula bere mayini fana tumbe kunu mba finyana ale ni DJ Marley awulu fana uta ka ke koli bangina mer dokotoro mer Keita dokotoro Baru Umar Keita safi ni be konyo de umangena ba janyo sike ka kwa mariage ke abana wa bana bato ni be dokotoro zola ni be ga mariage ka bi janyo sike ke ka bara mariage ale be posologie dima ka notice dima posologie ni mode d'emploi furu la be ni be fo wi abana kwa barka ka Keita ayan kanu lilay wa rasuli wallahi eni gater ni ale tasamita kita yusu nantara kita minye chigelawe jango kore chigelaw korolo budala bide enyana mani do kembe kai ka do dangari kori la nunga jamana bulu madaro do e kori yusu kado fenyana manu mungembe ga dangari kori la wasulu ale kalmunta ninga kuna foli yakuba dumbia ako kita o sigida konnala ko jorona ko belebele obe kori chikela o kambe domine ko bi ka sabuke munye ibai ka foko ni yanga jamana ta kalaje nye kuna wulo basoro kore kula champion d'Afrique make kori kado ay manye ma bai farafina bangunga wa ko ka klaka na ye ko fer dobre dangara ngo kori la ko be jishuma shuru magato na de yusu ko fenya na mani do de kembe ka ika do kitaka onye gwambi uka kori furo ka dangaro la ka cheni abarika buena ko sebe ko jacobiela faciali jacobiela faciali ni nya le fenya na mani to di yusu ibaye ka foko an minyi ga do kita ay wa fe mi chambre permanente d'agriculture no ye apeka mo ma nyema mimbe olu ko ni ka do jama kuluba wuli ka do ka fo uga chambre togola ka kuna fone ka aganze ka sabuke ko mi uga sigida ko gwele ya buka mimbe talike fenya na mani ngola ko fenya na mani mimbe ko abed dankari ko re de la ka bela jele fusuga abachien yusu ibaye ka foko minyi ka do ni delegation no jama kuluye chambre ka do local togola
femi délégation locale chambre d'agriculture de Kita olu ko be kunafoni dabela jele kloka ningembe ka balaw min lase uma ka ko dogole dogola ko nga kwa adogole nte kori cikela wala de ko ni kori ci fe nyana mani nyire to ni ku iba fo anga igado kana ki ba wele ko bagi iba ika fo ale to de ikado anazara kainde am fo la ko de fo no jago bieliae o kuma bagi min vle niye ko o ya anga kanye ko ni gado mamadi baba tungara ale de ni kunafoni dan kloka ale mi igado manyema baye délégation locale de chambre d'agriculture de Kita o manyema do Yusua isinzi kuma jumenga yakuba dumbia ka fola akoko minye ikado ni fenya na mani ngoyi alala ko minye ikado chako biela faciali ko abetieni minge na dona kori folo la keme jole na be biduru de ta chenkabla abana o teklanje kori folo na dona la ba klanje bela jile la no ka chien ka bla na fashiti sora la Yusu kuma na ko ni ye jatemine ke ulu yire wulla ka sega lu ke kuna foni ndone ko uya jatemine ka ko jatemine munu yoke ka faranyonga ke ko societe munumbe no lu bela jile kori ikado abaraka societe de wi societe kemenani na biko no ndoni kele ko bela jile korolo soro ka sabuge ni venya na mani ngo nye Kita amarabulo konnala haka jani yo jatemine ko femi ikado ka foni wati ko hectare mi no chiena ni ven numbulo hectare ba mugani sheki keme ulon vlani biko nontoni nane ko we kololo baye anga sigi da ko fole na ka kele de ka kori senana oku ni da dingani da la ko Jacobi la faciali ko ni ya le ko fo nangwa manga kana ko bagi ko fenya na wani do de do ale bi kori kin ka soro ka jibe susu abana ka kin ka susu abana o tembere wallahi wa o kori lambere ndio kori lambere do Yusu ko ni ngajugu ko ari machugo mina na yi ko ari kin ka jibe susu ko ari ka do afurabulu be foloni damne o furabulu be foloni damne bayo udawlo numbe belji la maka kenere mugu manye Yusu ofana bole ko eno abe ko ari reka ikado jidi sena sumaya ko ari de abe dankari ofana na haka ja kibisinga obelaji le keto enere mugu ye be minye yiri furawe no ko ari buluye obi foloni damne ko ofana dawlo be kenere mugu ye jidi ko ne okumata la ko ari sunire obisinga nakashiti ko koson ko obla Yusu iba ka fo ko minye ka jolo kawe olu de folo ni fenya na mani nkule bongo olu kumba wele ko kereka ko sabu ka bita kereka ni fenya na mani ngoni abana ga bita kereka bi cheni gede olu ye adon ika do ka jolo ko olu folo de wele bla mali fa bela jele fe haka ja marabulu chama be ko gele mbo olu ka nga kori chikela o kerengere la olu ka do tabulu la de ka kembe gele ya baye na vora ko anye to ba soro ka ika do kori chike jamana ala folo ye kakla ka ye ko ni kasara kumbe aunga kabna dangaranga nyina kori sorotala ni venyana mani mi ko fole fleni ko keme jole na abisunga bisaba wala mabinani abo bela jile chi anga kori ko sorola wa onobi anga ikadon ali soro na folo ko soro fanana abana nyina nzai ibai ka fogo ni venyana mani akeme ka degunse ikado kori chigela ma yako dumia ale ikad noblesse sabeni anya bo indicateur de renouveau ka bidon boli kono moro indicateur ni ale bla minye ne ko nga wa kulisi faraledu kana toka jele yiri bala note ile bubi jira minye awakado ni hakli bala anya ni mai mvoya ne ozon awakado awaminana kwaka anga yoro jeya awo ozon go mura go daba wulile do bi dere minye sango san miliyar konondo wode middi ozon ma minye ni ko bela jelenye muro awa minye ozon go atemena jugo mina o minye adama sangare uko nba fe kale kungolo ke awa minye tike fenye ka bo akandala muro ka soro minye arawa ramanse maliku ramanse de muro mi yo wafa ka bela jele mini kadda armangu mi ozon mena puma minna kabini san 2015 ni apuma chiara awulika cho ana gringa jo o chiara minye jamana de bela jele yi tafo muro awa minye milliard konondo sangono wode biddi nga minye awnga nyemanyi ozon awa minye yalma yaka barake wa ozon yalma bara mi ngunyine do afe muro bara sera adana wa minye Senegal o fasere sabendo de ni ko bela jele wala mi awakado nyere la Musa Mara Abla Idrissa Maiga Adama Sangare ko minye awakado ko ni nake règlement de compte yere wala
moro bala mi a ko adagosi bonyana ko jugo mi fatiri bae ajira ka fo mogone jatimine ke be ka fo awa mi millimetre kibu o ba nani yalma ba duru le kono o nyamande o kono mi bo mi PDG awa groupe ozone ale nyefoli ke ka wala le ke ngam mi wati mina akobela jele nana sigi senga mi ya ko na temenanga wati Musa Mara ale premier ministre Abdoulaye Idrissa ale ministre mi na nyeshine no anga sigda o lakana ni ma muro awakado no environnement awati la moro mi awakado ozone ko ni aka barake o mi ozone mawya jira ka fo olu ko ni sanga an wati olu ko nga warbe blaire tarla bina ka bi fakatir mimbe no masara obiti jo milliard ta aninani na moro ko ba to olu se ka barake ganja wa mi olu ka nga awa saraka jogo mina ko sarata kella o chogola mi ministre fla olu ko ni togon olu togo ben nare ministre awa ministre wati mina Musa Mara mbe no ane Abdoulaye Idrissa Maiga ale fana be gouvernement na ministre de l'environnement minya Adama Sangare ako ozone go puma kwa nye afolika gele minyo uyale jagwa de ka bolo dako mi mato awakado ozone go bisika lateme ko mina okumbe kede ozone go na chuko betado Arman kumandogon na akunga dogon ngola de aboro doni do mamunu ya sababu yo bado wa ozoni re moroku jamana nyamanjelaw di abana moroku jamana nyamanjelaw di do nga ozone be abana ta nyamang mini nga tani dabana ni ko dabana ni madna kura suguni be lafiya bugu kabur dobe mon Kilimanjaro be o be no kibaru bugu fiya kofe o yoro du o mo mandengi bon nimbela anga ji yo kumbu sego ke una na ji ko ere da wolo ka fal nguru ngo ere ba foga fali batwari joku bo fali dunga ba abara ni begraya moro miye awakado nyeralla dima kufale o ko ne ajira kafo miye yale bolo da ko jakoya miye awakado abitega no bitega blanna tuko mina miye ma doye no Umar Kanute na le directeur de service urbain wari assainissement de Bamako ako awa miye nyeralla ko meride kunganga ne saban bela jele labe meride kunganga ne bara bela jele ke miye kasoro ka dira ministre ka dira wakado premier ministre la ko nga ko amato sira fe ko de ya senin bela jele la aywa tiente ni ajo foli yara ko dot masira u ka nyanyini awo uzon go na aka beble abe ubtuga bogo mugunu faranyonga gudoronda krefe kataka tuye ubira kare matuguni nuye kaniboni mi labe ubo mina onyama tuye no fa mana boro mabisigi noto ubide iga chokorwa kuma do fode almami ay kuma do fo akona le nyeta ko aba fende aida ko fale kale reka sako kafsale akainta almami ka sabali bonini ko sugu jamana kono na fara anga 9 milliards sanwosa ubita ka di baraka roma albi nyama meni ngata ni Bamako nyama tara na yeka na ere abigini ngata na yewa bakel ni ale ka fasire anya bo sebangono sebamnu bawlo ko focus ne focus bla yusu ne be 22 septembre ta 22 septembre ni nya leta ni kita kori chikela be hamini joro la kasabu ke ikado ka fo bagi akeme ku toro ni fona e kori chikela ka ikado tare doye kasabu ke munye kori chike ikado ka fo kabanya damne ame fangile mala o kasigero ma chaya sabu mati to blogele kono ka julaya la ko bedo figa blosigero ma ni yo blosigero ma le kori chikela utola anada kabana soro ko de akaba ko mayoro yusu awoko jazo na lesi kore japazo na onfe jazo ni ikado kafo nedde aka ikado kafo bara hagil na manye no ye Ibrahima Jawara aywa femi ikado ko ni anga kore chigela utakulaje soro ikado boke kore la kui ngaka ko soro sigiroma ode kembe fenye gele ya soro le domi na bi
yusu okumana ko minye ka do ambe domine ko bi kori shi do na ledo ani ka do kori chike chuko fere do na ledo haka ja minye ka do ka fo société agricole jazo ale ne redege ale ka chage dai no Ibrahima Jawara yi aywa minye président malien tout court ka kele do kana ni kabako doye no edaka bana kori doye mini soro ni soro mbolo soro dado yusu ibai ka fo ko kori chike law ulu ko ni ka do ka fo ko yana ka duma aye ika do foro ni do labe ka ika do jatemine ke uba fo mi mako champ de coton d'expérimentation jazo uyo expérimentation ke ka jatemine ke akota bolo ni kori to tarikele na ulu betonin kelembo ale tarikele na toni saba abo de bo ni ka ika do to ikoro yusu ibai ka fo ko ni ejigisigi ko bai aunga chikela uma tarata temene octobre kalo kleta anikele ba flani mbwani flasa jamakulu bawulila ninga ni nyeke seriye nye ejigibo la qualité de wira onye yusu kata ikaro kafo maba dama akaja wasade ulu bala no wasade ngorowe Sulemani Kamara minye madam Binta Bitar ani kado Amadou Siribe Michel Dolan nunu mbela jile ko ni ikado kafo alere ikado ko société israélienne ulu ka ikado chake dama doye no ikado nata femi aywa ko minye ikado ku ni ya agale jere ko na la femi fere minu ya ye no ye ka do jika kori foro ko ka ejiye kori suro ofoni soni fere ka kori foro labo ka sura makeni chien ku ye fe minye jazo akado a champ d'expérimentation na yusuko yolu wasa sabu ji fere do be jiti chien nga kori bi minga fa abana ka toni ko guta gut o ye ji toni ni fere do e kori bi minga fa ji refana ti chien o kuma yusuko yo ye ikado jazo akado afrokenen lae jatemina bi ka ke frokenen mina minye danze keta e ale red de frokenen akonya na bo baye mini ale jole do jazo ngo ko nyanyi ne jigi koro e ay wa champ d'expérimentation yo manyema ya le muno ntara le dairo la do kama yusu aka kera balana ko ani ikado jigisigi ko bayu bulo o wi resbe ko ni so jara de sabu ye barake mine munu nyi ani ferend de wali min tigele do chike kola ani kori reshi minu nye dara oka ka nafafa na ye ana barake chugo laje aka kera ni misi wasa ikado ni yoro zole dalaw ye ni do ko o ko fe mi ikado kori ko balana yoro kera mi nyi ula jazo ere ikado a champ d'expérimentation no ya ale jatemina ke kenen ye yusu ibai ka vo ku ya asoro de jatemine ko kori to imana lu chike chugo tari kele na tonin kele ku na ka fo jazo ayi tari kele na bes tonin saba abodi mati falakila ko wa ku minye ka do akori denye no e kori baraire ko kelengele bita garamu nani na aduriyani o wakini e jobe jatemine ko kori sun kele mi se ga kori barata ni ngilengele abse ko ke foka temoka jani be wa ke mesoro tari kele na ni na be million ngele ba iba kalamaja o ta triplele ya o ko ne sigiro masaba sigiro masaba yusu iba ka vo ko mi dans keta ale mi nye ka do champ d'expérimentation manyema no jason ikado ka vo akoko ikene mi inflesala ku ye jatemine mi nge ayu wasa kosebe wa feve ikado ka vo noye ani soro ko kontifo ka ba ko dakabana ko re de yakula o mi nye ka do Burama Jawara ale mi re jason a société re manyema baye aya jira ka vo ku ka nati dore ye kori chikela uye doke binga ule ni kini ni wakashili ni tani na tinza uka soro uko ke uka ika do chikela ko de ulubla ni hakilina ina waka soro ke kakila ka asigi roma ko fana debe ika do soro yiriwa do fara doka oba bugu yusu ko ni ye jatemineke ko femi ye kori chikela uye ko sa eva ibe jatemineke ko sefa wari o min tume do tarila o min me soro tarila sake sefa wari awabiduru ani wabiduru ni woro ko kunye tari iba ka fo ko ni yo tate mine ko ndimbe min di chikelama million kile wa kemeni bisaba ani woro utekele okmana yusu ko ibe ere boy ga furukenana minyi ka do jazo ere amanye mabaye ayajira ka fuko maliko no ya no ko minyi ka do kori chike falala ko anye doke ka do fanglinta mana ko ka sigiro machaya ninga ka do kori shinyuma ko lufuna chaya uluka klina de oye mimi se ka sorola se kori chike la masigiro mafla wajiko funa obsega ke ka sora makeni tieni ko guta guto o fere mimbe ka do ka fuko be fega jiri do la ko sebe kori chike ere ko ka ko ere bugo nika
i k'a dɔn a ɲaga ka tasuma don a kɔrɔ yaasa ka kɛ sana yɛlɛn fɛn ye Mali kɔnɔ yan nɔ o kumana ko kɔri cikɛlaw olu ka cikɛ kana kɛ cikɛla gansan ye nka cikɛla bannaw ani sɔrɔbatigiw o kumana ko kɔri cikɛlaw fana ka kɛ o ye ten sa sabu an ka jamana in k'a jidi i k'a dɔn k'a fɔ k'a motɛrɛ dɔ ye i k'a dɔn kɔri cikɛ ye koyi o min ye i k'a dɔn an ye kunna wolo fana sɔrɔ o la kɔri yɛrɛ nafa k'o ti fɔ ka ban tulu bi bɔ a la n'o ye kɔrikolo tulu ye a kisɛ o fana bɛ kɛ bagan dumuni ye o k'i bɔ yen nɔ kɔri kolobɔ cakɛdaw bɛna caya o bɛɛ lajɛlen bi dɔ bɔ barantanya la ayiwa k'o fana sigiyɔrɔma mana caya anw bɛ kɔri bɔ an b'a a gese tɔnɔ ya ka gese parata ya ka tila ka fɔ k'a kɔri parata ya ka gese tɔnɔ ya ka tila k'a da ya an yɛrɛ b'a ta k'a don an kana ya a bɛɛ bi k'an fɛ yan nɔ o fana fɛɛrɛw ka tigɛ o fana Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ o ko kɔnɔna la sa i b'a ye k'a fɔ ko waati nataw la k'u bɛna i k'a dɔn jateminɛw kɛ ka wuli ka jɔba kɛ i k'a dɔn sɛnɛ o taabolo la mulu yɛrɛ bɛna kɛnɛ dɔ fɛrɛ min ka u k'a dɔn u ka cikɛta in k'a baaraw kɛ yen nɔ o bɛna kɛ Kayi marabolo kɔnɔna la hectare 1000 u bɛn'o de da nin kɔɔri in da Kayi marabolo kɔnɔna la wa ni i k'a dɔn Baki ko k'a bɛ don nin kɔɔri in na a bɛ sa dɛ a kana kɔrɔbɔ dɛ kɛrɛ o kumana min ye Sahel agriculture.com olu ka kunnafoni sira in anw y'a bɔ 22 septembre ka bidon bɔli kɔnɔ Yusu Moro an bɛ taa sugu la an bɛ tila ka na masa k'an sutura k'a sɔrɔ saya ka sutura tɛ inshallah Moro Ala ka sago ɲuman d'an ma Ala ka jamana in basigi amin min ye an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta indicateur de renouveau DT ni y'ale ka fasiri ye Moro anw ka jamana sanu bɛ bɔ cogo min na min ye opérateur minier minnu bɛ yen n'olu ye chinois ye Moro u dɔw bɛ i ka don u y'olu wele min ye bɔgɔji ne ka dɛ siriwo ani k'a dɔn Mali maa ɲɛmaa dɔw bɛ yen Moro k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Buguni ale yɔrɔ min bɛ k'a dɔn n'o ye Kɛlɛkɔrɔ Moro ale directeur régional des eaux et forêts Moro ani cadre dɔw bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'a dɔn k'u tɔgɔ nɔgɔ mɛ nin ko in na min ye administration régionale Buguni affaire min bɛ k'a dɔn n'o ye tiɲɛ yɛrɛ la n'o bɛ tali kɛ woso Moro ani k'a dɔn sanu dɔ bɛ yen opérateur minier chinois Moro olu kɔni bɛ taa jiriw bɔ min ye ka dandɛmɛ wale dɔw kɛ min b'a to k'a dɔn olu kɔni bɛ se ka sanu bɔ u ka sira tɛ maa la olu kɔni da ye de anw mago ka ɲa sira bɛ nin kalama sira e ma bɔ Buguni ka don wa sira Buguni nka a famana in ma a tɛna kɛ an kɔnɔ k'a bɛ taa ko jama ni dɔn in yera Buguni sira bɛ min kunna o fana bɛ jama bɔ o ka jugu jama ye baara in fana ye dɔ ye dɛ a banna a tɔ tora fɛn kelen de n'o kɛ dɔrɔn a dafalen a bɛ kɛ a ti mɛn ne kɛ Moro an ka baraji an ka taa Moro bi Buguni ale maa ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye wosofɔrɛ maa ɲɛmaa ye Moro ani baarakɛla dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la minnu bɛ administration yɛrɛ la dandɛmɛ wale min ye tiɲɛ yɛrɛ la chef de cabinet ani Abdoulaye Koyita ani directeur régional des eaux et forêts min ye Musa Fode Sisɔkɔ ye Moro ko ninnu kɔni k'a dɔn min ye fasiriba ye a ko ninnu tɔgɔ kɔni diɲɛ tɛ nin ko in na cogo si la min ye opérateur minier chinois ye Moro olu kɔni kɛ bɛ ka dandɛmɛ wale de ta min ye k'a dɔn an ka sanu min bɔ cogo sugu dɔ la Moro u ni maa ɲɛmaa dɔw jɛmakan don o jɛmakan min filɛ nin k'o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn ka dankari kɛ Mali yɛrɛ sɔrɔ la o bɛ kɛ sababu ye min ye k'a dɔn ka dankari kɛ Mali yɛrɛ dugukolo la koyi min ye gouvernorat min bɛ yen n'o ye Buguni k'a dɔn gouvernement o ka lasigiden dɔw ye wa Moro k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye nin ko ye a ko ka ɲɛɲini cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye maa ɲɛmaa dɔw bɛ yen min ye foroba cakɛyɔrɔ la Moro k'a dɔn olu kɔni bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲagami u yɛrɛ ka sɔrɔ la maa kelen sɔrɔ de kɛ bɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛ k'i ka jamaje sɔrɔ bolo kɔfɛ tɔ fɛn wa Moro maa kelen sɔrɔ dun tɛ sɔrɔ ye min ye k'a dɔn an ka forêt classée min bɛ yen min
yɛrɛ jamana kɛmɛ k'a kɔlɔsi walasa awa min ye fiɲɛ jugu min ani k'a dɔn dantɛmɛwale dɔw bɛ kɛ jamana kɔnɔ ni jiri ninnu olu b'an to sutura kɔnɔna na moro awa k'a dɔn dantɛmɛwale bɛ ka taa k'a k'o sɛgɛrɛ o ma kɛ awa k'a dɔn an ka maa ɲɛmaw olu fɛla ko ye nin ko in kɔni bɛ sen na min ye directeur général des eaux et forêts moro awa k'a dɔn ani maa minnu bɛ yen ni o y'a awa a nɔkama dɔ ye directeur régional min ye awa k'a dɔn bɛ ni dantɛmɛwale min na Buguni ani sino ka sanu bɔli sira jugu fɛ moro ko awa k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen min ye dantɛmɛwale don min bɛ dankari kɛ jamana yɛrɛ ka sigida la ani jamana ka sɔrɔ la. O ka dabila de sabu an bɔra bɛɛ kalama sisan. An fiɛrɛ moro ni y'a dalen kɛnɛ kan sa éducateur nouveau affaire à suivre DT ni y'ale ka fasiri ye. An bɔra bɛɛ kalama sisan o kuma u k'a dabila dɛ. U k'a dabila. Yusu ni y'i ka dɔn éducateur nouveau bila n bɛ 26 mars ta ne ye 26 mars ta Boubacar Sangare a kɛn bɛ ka don n'an y'a ka tariku kɔnɔ bi tuguni ko so o fana suyɛnnen. Son fɔra so gɔ kɛ. Voleur de voleur volé. Den voleur volé. Son fɔra so gɔ jigilatigɛ ma ban. A banna. So ye so suyɛn. Boubacar donnen bɛ n'an ye o tariku kɔnɔ bi. Ni fila ko k'a bɛ kuma numu kan. O tɛ fɔ ka ɲa. Ko nin ye Vieux Kante ye. Vieux Kante k'o ye numu cɛkɔrɔba ye k'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Dawudabugu ma. Boubacar Sangare ka fɔ la ko Ala y'a sɔn den 4 na. Nka den ninnu bɛɛ lajɛlen u ko kɔni bɛ baara ntanya sigi la olu ma garisɛgɛ sɔrɔ ka baara kɛ. U de tɛ fɛ ka ndon ci u tɛ fɛ ka bubaga ci. Ayiwa fa ka baara n'o ye kola ni bala ni fulumɛ ye denw ban'o la u ma sɔn kola na u ma sɔn bala na u tɛna fulumɛ kɔni ta o Yusu ko kumana min ye fa ka baara kɔrɔ ye olu tɛ sɔn o ma u yɛrɛ dun ma baara wɛrɛ sɔrɔ u ma garisɛgɛ sɔrɔ o kumana fɛn min k'a dɔn k'a fɔ fa kɔni k'i cɛsiri a ka denbaya baloli la sabu Ala ye kalifa min k'i la i b'i seko damayira kɛ kumana cɛkɔrɔba n'o ye Kante cɛkɔrɔba ye a b'a seko damayira la denbaya baloli fɛɛrɛw la fo ka na se kɔsadani na ma ne si bi kɔrɔbaya ngo garisɛgɛ fana a bɛ fiɲɛ tuma dɔw la Yusu i b'a ye k'a fɔ ko cɛkɔrɔba nana ye fɔ octobre kalo tile 5 tɛmɛnen tiɲɛ yɛrɛ la denbaya baloli yɛrɛ kɛn bɛ gwɛlɛyaba ye cɛkɔrɔba ma a dusu tiɲɛnen hali ni fiɲɛ cira cɛkɔrɔba bɛ dimi hali ni ko Ala ka ɲi a bɛ kɛ balaw y'i bolo ba bɛ chauffelen don ba nisɔngoyalen don cɛkɔrɔba i b'a ye k'a fɔ k'a dusu tiɲɛ kojugu a bagara denw ma ten k'olu ba dɛbɛ walo ka dɔw dasi fo ka joli kɛnɛ b'u la a ma se denw ba ma kɔni ayi a ma se baw ma fɔlɔ nin ye denw ta ye maa t'a dɔn ni baw ta bɛ kɔfɛ a dɔ la dɛ o kumana k'a ye denw dasili daminɛ ka i k'a dɔn k'u ba dɛbɛ walo fo ka joli bɔ dɔw la Yusu jama de nana ka na giri a ko kan ka cɛkɔrɔba ɲininka n'o ye Kante cɛkɔrɔba ye k'a dun kɛra cogo di mun ye ni denw kari ɲɔgɔn na k'u tɛ baara la u tɛ foyi la nka ba kelen ne yɛrɛ bolo ma da yɔrɔ bɛɛ ɲɛ sɔrɔ min kɛ nka bilankɔrɔ dɔrɔn bɛ ba kelen k'u y'a suɲɛ ale b'a dɔn ni denw don wa a y'o de fɔ dɛ o ma mɔgɔ wɛrɛw tɛ taa fanda la yan a ko a kɛra so kɔnɔ de so kɔnɔ fandugu tɛ dɛ o kuma Yusu i b'a ye k'a fɔ cɛkɔrɔba a kumana ko fɛn min ye k'a dɔn den ninnu ye ale y'olu bugɔ min kɛ ni ɲininkali kɛra ko ale ka bilankɔrɔ a ka ɲini ne bilankɔrɔ min b'a kɔrɔ n'o ye 1000 ye ba kelen ye ko denw y'o suɲɛ k'ale y'o dogo k'a dogo fo k'a fɔ a to ten tiɲɛ don koyi k'a y'a dogo a ka fantogo de kɔnɔ ale ye nin dogo a ka fantogo kɔnɔ a tɛ sigi n'a ye k'a fɔ ko maa bɛna a bɔ cogo si la o kumana Yusu ko fɛn min k'a dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba Ala n'a dogo kojugu fɛ o bɛɛ na taa danayaba tɛ Kante ale nana bɔ mun de kalama i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min Kante a ka wari tun bɛ yɔrɔ min na wari kɔni taara nka min ye so biye 3 o tolen don wari ta yɔrɔ la a na kɛ o buru n'a tigi kɔ 3 tickets de permis Kante ale y'o ta a y'o don i k'a dɔn k'a fɔ f'a ka kunkɔrɔdonna jukɔrɔ k'i sigi fɔlɔ k'i kun d'a kan a ko a mana kɛ cogo cogo nin biyetigi nin de bɛ sɔrɔ ne ka wari ta a b'a ye a nana o a bɛna a ka biye nɔfɛ o an bɛ bɔ min kalama Yusu Bakari Sangare ka fɔ la ko songɛni ale sina ka na ten kamalen jalakini i yɛrɛ ɲumana kamalen jalaki nana don Kante ka so yɔrɔ min a ye foli kɛ ko maakɔrɔ ani wula ayiwa maakɔrɔ jɔnko Ala ne bɔra yan nɔ o don ko tiɲɛ yɛrɛ la ne bolofɛn dɔ tora n kɔ yan koyi ayiwa kamalen yɛrɛ si bɛ taa san 25 bɔ ɲɔgɔnko la Kante ko k'o ye mun ye a ko n ɲinɛna n ka sobiyew de kɔ yan nɔ tiɲɛ yɛrɛ la cɛkɔrɔba ne bɔra yan n ɲinɛna n ka sobiyew kɔ ne de y'i ka 1000 suɲɛ koyi nka n'i ye n ka biye ninnu di yan n bɛ se ka 4000 d'i ma i ka 1000 nɔrɔbila la cɛkɔrɔba jabiye ninnu ka ne bɛ sɔrɔ maakɔrɔ ko ko i ka nin kuma min filɛ nin ye k'a jara an tulo la han ko nka i bɛ taa fɔlɔ e ka taa fɔlɔ yanni sini cɛ
Kante yelemara awo kaga ta folo ye ni siri kelema bo akula folo numu jogoroba no e Kante maso nga biere kamaleni ma Kante kamaleni tale ko Kante ulla kata sege ka soro minye kamaleni nga bie jongo ala ya fo chugo mi akembe ga soroke ni kamaleni kari to ga wana ni dale ma wakele nola o kuma na ba soro min soro la ode kacha no ba to mana uli ka she wolo soro arenye abafu ko munun tumu nyera ku be she gilingile ku be she gilingile ode ato ale wolo soro kuma Kante atakero ye atara biye ko insege kuibaye ka voko ja so kumbo ledo so mina na ordre ni désordre la biye sabai aya mina ordre la ka mina désordre la kamale ninga biye transformer complément yala voilà o mayala yusu abiye saba kasabi tari jo seba wari wa bi worola Kante mo soro wa Kante yo okuma me ani kata biye reta Kante ikado ka fo aka bakoro ni do ba fe o mbarale do abolo ayo lambo ka bo njini ni foga no nyana tige o bani otora janjo la do uyofa Kante nizo jogu kuka bani wase nani bo akoro uyo bo akoro e bani Kante wusuli damne na tobili damne na kumfla bi jeni ka chama jaglo goto soko bi nyimi choko ba bi nyimi te wari remata folo Kante anaka demba ya nyana je bwake ala ye demunu woloko lo de version wa akla ka demu yere wule kwai na ngata de akata mbla warta yorola abana Kante wai utara nyomve yusu kata warita tige saba abena ikado se wari wa bi woroma Kante ko october ko kle woro kamale ni segena kana sokoma da vetuguni ikado ko alen na ka biye ko la sokoma da ndiga nyeshekin wati ka na biye ko laje Kante ay kamale ni bismillah mu sebe yala ka bere ni ka sigi ko sebe otuma na ibai ka fo Kante aye munde ke kamale ni akilla tigele sigile ka biye bina dama a wullai koro ka cibla de maku kana Deu nana kana yoro fa wati mina akonga zo sigile fla ayamne albiama wakale ngoya ko dinta ga blogu to wala saka cheni ayi go biye de ganyere do jiye ko cheni da yace na kuyi awo o Kante mata warta wa akuma ko kawale ninga taka na yana ga akli jagabo wana ningo lawa o ode borama kamale ni ale ayo bismillah ko akli shuye ka so ka da de wele kana ka le ka songe nana o tumana minye ka do songe una na mine ka ti ire nyuma na ali transformer couple we ati ola hala nungono anaga biete anaga bonedo Kante na do mbu efine do kamale ni la wati mina kamale ni de wodo laje ki puruki ka bo ve sindega ni kulaba abana amaka biye kono bli amaka ikado kuma vobli Kante mire min ikado fara ku ka karta kana Kante bana maka fole bo asirafe okuma woroni bela chenin tara maka biye nyini Kante munge aka sutara makoro do jole do sanduru okunda sele do Kante ojo Kante snaka ku ka sutara ma puse kata garage la ka to glance sano ga bara damine ko ay sutara magla ka sewani minga ka otoko de ko alaso Kante bayde aya sele sutara maga ko alason do ni mason de kelenye chokoroba ko yala ka binaka songe kan wa sonde sonjwe sonde aide ningoni chokoroba de gardiga warakatara aka bina de jedo ri ka bina ka wala linga ama biaga ari ore boy ai ni ka feshwe na zo tari ka feshwe donde je o te donde je odo aya jedo ni alason anya ni bo versi marsi ga bido ala ka nguna ja muru angata segude association des jeunes opérateurs économiques muru awamunu me segu mbinyi dongere ngere ne yo sigi segu ana lamini mamunu me eye chakela bay mamimbe awakado ne be sarawusi barala ijoro kabo muru bi jonjo takadi numbela jelema mbinyi tableau d'honneur yo takodi awakado Suleimani Touré ni hakli bala mito kaka mafoya minye polosi do mi awakado premier arrondissement segu o commissaire do
akanga jonjo soro abara barake ko nyumani jansa moro miye awakado mamunumbe nuna kaka mamunumbe naka ngaduma ati soro dorefe minye sugugono ikachesiri bonyana sugugono awakado iye kaleka minge ka faso ye o kaloka iyo masrafa ka fo ena faso ye bla bara mina eno bara ke jemana ina ke fimana faso ye bla mina eno bara ke kasoro awakado minye imama laje ibe faso inde laje mi président ni jakulu awakado nuye awa mi association des jeunes opérateurs de secours ou ka président chegna chise moro ayeful la se bela jelema ngabi awakado Solemani Touré dans les ré policiers commissaire do secours awakado président de Suwana ayo foko walimbando ka jira ka fo awami akawulika joka bo abi bara mina sekuna lambirina adugulente machila ulutna awakado manimfindo idale ko awakado kati tanu uluko na awakado Solemani Touré commissaire divisionnaire segu préparation de souvent uluko bi jojo ndama minye anakaka wa minye akanga kai kaswa ke minye akafaso de nyumanya anaka faso bara anaka bara nyeta ani bemi mani awakado sikida mauni nyanje anaka barakalaw ni nyanje ko da to ubeni jojo takadama wanakaka segu sikora ni balanzano ode ka gele o ma baslo commissaire solo kwala ka ke koshima ka alaka ke koshima alaka ni shila ka Touré mura furata ne ni min ka koyi o ka koya bana awo ka koyi sabo anta amanga tanundo jurula blende si solo ga dugu de awo Solomana ka dugu koro Solomana na ibe woro sara mbe woro sara de o si solo ga dugu woro sugoroma awo dunde kono alete woro kuna mabe abara ni koro ga woro sara ta boso nyini alaka nguna ja amen tamani fasiri yusume tamani fasiri mbese ga 26 mars ta 26 mars nyingali kemba kono bi ali bi Boubacar Sangare ana lebe nyona akoko yela ko delli e dakan wa delli ko dakando wa Bakari nyingali garbu yake no dakante ko delli ko yela ko dakando wa situation me dobla la Bakari ya nyingali ke ni salafa na me dobla abe donanye ako mali abe chugo mina jien jamana bebi tengoye jien jamana fe wo fe ni sebatigi be iba soro ka fotegela ngulum fana be beni ka do jamana ka do misikine do beni ka sebatigi do ko dakunkele mali tse ka ere bo kono chugo sila o jien ere dabuloye Yusuf Boubacar Sangare ka fola ko ngakiba ka fo malita ko munye do faraoka ko de fandanya juguye ko yi ka do ka fo malita to juguya ko fandanya jugu mi namba kono aiwa ko kera sababu ye ma bakelengera delli kele oni delli manga Bamako ni yanga taga sigi siraba daga ulaje kanga ka do tasuma menen nun na jemunu be siraba taga sigi kunyo nyana bo no e fetri kolorwi ni olul laje ndongo ngaru ni kurubon ibo olul laje kataji fere ro laje jama be laje jiye ro la ko akado ajama kuluko kabo ama ga to yini jama fe agatila yusu ibaye ka fo o yoro kele fana na mi delige jama kuluka bueno e garbuye ko lu fana ka cha oro la ko sebe yusu ku be jama de ko jama billa je oro jama kumbe oro be fa o vanve aka ja ku bi ke sanga na da nama fiye kana da chima le kana da boma undeni kote nene kote shuta la kletala ko delibe ke wati bela jele na wa ikado ka fo ado ye manuma ko ede yusu ko ni jama kulu bachela wajja ikado shi hake beba kono abana nyena tige bala chugo mi shi je koro bala o chugo kelena funa ngeni chini ni dendanu bana bato kene bato musomani chemani nimbede bede lilla bi ka do itado bi mi mo mi na tuguni mi nga kene mi mangene bela jile duruko menyona wa bela jile be ikado gwele ya kono sabu beta ka sigi siraba munundala akasara ndande agele andande bolifese nani ni semfla ni nyonje ulube giringa jola bolifentiku be giringa jola ko be ba do ko kasara ndande de wa ko do bo flistra ka utekinin naje utedman naje umma go te tasmala no efe uluma go fe mina ode warmseni fe uluma go te fetri korora yusu ku girindo bita kasara soro ko garbu ya ere kigaro ka fo mina kaga mina manga ko bekera delikela yebi ibai ka fo ni yin ko jate mine
haka ja ko min ye ulu yɛrɛ u bɛ gɛlɛya sɔrɔ cogo min k'u bɛ se ka gɛlɛya lase siraba matarafa baabɛrɛw ma o cogo la ayiwa o fana k'i bɔ yen k'a ko yɛrɛ dusukasima yɔrɔ ye jumɛn ye i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de bi tigɛ haka ja cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka sɔrɔ kɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko a dɔw bɛ yen haka ja ko olu kɔni bɛ t'u sigi yɔrɔ jumɛnw na o ye taji feere yɔrɔw de ye nka minnu bɛ sirakun na i b'a ye k'a fɔ ko den tan ni cininin de b'a dɔw bolo san 3 den san 6 den kɔla den nin bɛɛ lajɛlen de bi kɛnɛ kan ye wa bɛɛ bɛ i k'a dɔn kasara kɔnɔna la sabu bɛɛ bɛ gɛlɛya de kɔnɔna la wa min ye i k'a dɔn masaw ye ko olu de bɛ i k'a dɔn den ninnu bila ka taa delili la olu yɛrɛ sigi bɛ dɛnɛn kɛrɛfɛ walama u lamɔba walama ka den ninnu luye ka taa delili la ko nin bɛɛ de bi kɛ anw ka delili la jamana in kɔnɔ yan nɔ ko o dɔ kɔni ye fɛn dɔ ye k'o kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ damɛntaya baaraw ye maa man ka min kɛ haka ja min ye k'a dɔn delili mana ja cogo cogo ka waliden luya kama Yusu ko nin ko dɔw bɛ yen nɔ k'a dabolo dɔw bɛ yen ko ye maloyala ko ye ko sabu ko nin ye denmisɛnw ka jɔnya dɔ de fana ye an fɛ yan ko yan'an ka wuli k'an ka denmisɛn minnu bɛ kɔnɔwari n'u bɛ tunga fɛ ani minnu bɛ jamana wɛrɛw la tunga fɛ k'u bɛ jɔnya la maaw bolo ye ayiwa ko dɔw bɛ jiriforow la jɔnya la ko dɔw bɛ sow kɔnɔ jɔnya la namasaforow k'u bɛ jɔnya la ye ko jɔnya bɛ ka kɛ an yɛrɛ ɲɛkɔrɔ yan kɛnɛjɛ panparan kan tilegan bilen waati bɛɛ lajɛlen ko jɔnya bɛ ka kɛ an ɲɛna yan n'o ye denmisɛnninw ye k'u ta ka t'u bila delili la diyagoya la k'o ye denmisɛnw ka jɔnya dɔ ye k'o bɛ ka kɛ an yɛrɛ fɛ yan k'an k'a ɲini ka furakɛ o la fɔlɔ an ka sirabadaw k'an k'olu lajɛ ba ye misali caman bɛ yen k'o kumana ko fondation minnu sigilen don denmisɛnw ka hakɛ ni musolakaw ni denbayaw ka hakɛ kow kama k'olu bɛ min dɛ ko sisan b'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ séminaire la o ko waati t'olu bolo ka denmisɛnw ka kuma fɔ k'u bɛ séminaire la Yusu ko kumana ko maa si jabaatɔ maa si lafiyalen tɛ t'i yɛrɛ bila delili ni maɲumanko ninnu na ko maa si kanu tɛ ayiwa dɔw ta i b'a dɔn i y'a fɔ cogo min lujura y'o se olu ma nka dɔw ta yɛrɛ ye fana mun fana ye sɔrɔ man gɛlɛn n tɛ fɛ ka dɔ kɛ nka n bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ o de denmisɛnnin ka ca ne olu n'u ka safinɛ jini bidɔni jɔlen k'u bɛna kɛ n ka vitiri kan tuma dɔ la a bɛ n dusu tiɲɛ sabu dɔrɔmɛ 10 safinɛni wala 5 safinɛ kɛ bidɔn kɔnɔ ka na k'e bɛna 100 minɛ o la 50 1000 minɛ o la tile kɔnɔ o ka gɛlɛn dɛ i denmisɛnnin jini i tɛ métier dɔ kalan i tɛ kalan yɛrɛ kɛ wa safinɛ jini bɛ se ka o ye diɲɛlatigɛ sira ye waati yɛrɛ dodo de y'o ye kɛ o fana dɔw bɛ na o bɛ dabila wa o de bɛ o denmisɛn kɛnɛmani minnu bɛ k'u yɛrɛ bila o la o kɔnɔ bɛ n tɔɔrɔ n'o tɛ lujuratɔw ta se tɛ n ye dabali tɛ n ye don wa Moro ani minnu bɛ yaala mobili 2 ni ɲɔgɔn cɛ k'u b'u kari ka don a bɛɛ cɛ yɔrɔnin min bɛ yen i t'a dɔn ko yɔrɔ bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ bɛ k'u to yen mais ni e ye nin dɔ kɔni e ka mobili ka nin dɔ ka porokoto i ka mobili ka ninnu sɔrɔ cogo dɔ la kana ci la yɛrɛ kana ci la e ye kungo sɔrɔ dɛ k'a sɔrɔ bɛɛ ɲɛ b'a la maa si tɛ ka fɛn fɔ maaw yɛrɛ b'a jɛ u kunfɛ sabu u b'a wari d'u ma a banna u b'u lajɛ aliko la a banna o tuma Yusu ko nin de caman bɛ yen nɔ ko maa t'a dɔn ko an bɛna nin ko kɛ cogo jumɛn na k'an dun t'a lajɛ ka wolomali kɛ minnu n'a ka kan olu woloma ka bɔ minnu n'a man kan la k'a sabu kɛ mun ye ko min ye garibu ladegew de caman bɛ yen bi sɔrɔ man gɛlɛn kama ani n tɛ fɛ ka dɔ kɛ o tumana ko olu m'a fɔ k'u ka garibuya kɔn dɛ fɛn kɔntan tɛ a bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko nka minnu talen don feere kɛ garibuw senna k'u ka baara tɔ wugusa u bolo dɔ kɛbaliya hukumu kɔnɔ ani sɔrɔ man gɛlɛn hukumu kɔnɔ taji feere yɔrɔw ni fɛnw la circulation na bolifɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko i b'a ye k'a fɔ ko denmisɛnya t'a la maakɔrɔya t'a la bɛɛ de dorogolen bɛ ɲɔgɔn na nin ko in na yen nɔ min n'a ka kan min n'a man kan k'a bɛɛ de bɛ k'a kɛ i ka sanni kɛ alimentation kɔnɔ i jɔlen yɛrɛ e bɛ bɔ yɔrɔ ou bien station kɔnɔ hali sugu kɔnɔ i bɛ sanni na i bɛ warimisɛn bɛ d'i ma yɔrɔ min u bɛ n'u jɔ an bɛ dala garibu sɔn mɛ sugula garibu ni sira kɛrɛfɛ garibu an t'olu sɔn n ko jiriden feere yɔrɔw la dɔw bɛ t'u kale i ka jiriden san jiriden feerelaw ye warimisɛn sigi ma u bɛ boli ka na olu kɔni ɲɛna ko warimisɛn fɛn fɛn bi sɔrɔ k'o bɛɛ n'olu ka k'a sɔrɔ min bɛ warimisɛntigi da la n'o fɔ i ye boli b'i yɛrɛ fa don dɔw la nka filɛ nin ye dɛ o kumana Yusu ko nin taabolo min filɛ nin ye k'a kɛlen don kojugu ye ko wa ko min ye sécurité sociale ye ko a t'o jɔyɔrɔ fa an fɛ yan koyi ko n'an ma wuli k'an jɔ ka bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na ko a dɔ la ko don dɔ la surafiyɛ na tile dugu jɛ an bolo koyi a ka diya ko n'i ye ninnu ta k'u lajɛ ko sɛgɛnbaatɔw b'a la dɛ lujuratɔw b'a la dɛ ko an sɔnna olu ma ko nka
ko minnu b'a la n'olu yɛrɛ n'a mankan fiyewu ko k'olu salo ka bɔ ninnu cɛla ninnu yɛrɛ ka fɛrɛ u ka baara ma wa k'u ka hinɛ sɔrɔ ninnu fana ka sira wɛrɛ minɛ ko alu m'a fɔ k'a ka kɛ i n'a fɔ fɔlɔfɔlɔ ta ɲɔgɔn fana dɛ ka bɔ ni kamiyɔnba ye ka soli k'u bɛɛ cɛ ka t'u fili Bamakɔ kilomètre 100 ni Bamakɔ cɛ u k'a taama ka na k'olu kanto o ma k'o fana ye dankari wale don adamaden ka hakɛ la wa ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ min bɛ se ka nin kɛbaaw galabu kari a ko la jango minnu yɛrɛ bɛ ka dan sago ka sariya fana sɔsɔ n'u bɛ ka maanifinya hakɛ k'o buruja ko nin y'o baara dɔ de Boubacar Sangare a ka nɔbila ye nin an y'a bɔ 26 mars kɔnɔ Youssou. I tɛ tɛmɛ ni communiqué ninnu ye. Communiqué kɛ ayiwa nin bɛ dan sigi bi laseliw la.